kunɲɔgɔn tɛmɛnen na dangarawale minnu kɛra Burkina Faso dugudenninw na ni o ni Mali yɛrɛ bɛ dancɛ ka taa Koro yanfan na a kɛra sababu ye nin waati n'a maa caman kɔni bɛ ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la ne ka n'u sigi Koro. An wulila ka se u dagayɔrɔ la Koro, an ye seere dɔw sɔrɔ ka bɔ Soro. A ka fɔla dangarawale in kɔni juguyara kosɛbɛ, an k'ale lamɛn. O ye fagali kɛ cogo min na, o taara mɔgɔw sɔrɔ u ka sow kɔnɔ ka u labɔ, ka taa muso bila gɛrɛfɛ, ka cɛw bila gɛrɛfɛ, k'a faga. O ye yɔrɔnin kelen dɔ ye, fɛngɛ mansin bɛ yɔrɔ min na, o ye musow ni cɛw bila dana kɔ. Mais du tɔ ninnu o donna du kɔnɔ, musokɔrɔba denmisɛnw a bɛɛ o y'o bɛɛ faga. O la sa ni kisili kama maaw kɔni bolila ni k'u ka yɔrɔw to yen ne ka na Koro dugu kɔnɔna na Mali la walasa u bɛ se ka suturali sɔrɔ cogo min na. A dɔw bɛ yen gɛlɛyaba b'u kan mun yɛrɛ bɛ tali kɛ siyɔrɔko, baloko ale ni fɛn caman wɛrɛw la. Ni musolaka in b'an kunbɛn a ka dagayɔrɔ la kama sɔrɔ u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni yɛrɛkɛlen don. Anw nana Koro yan jigiyɔrɔ foyi t'an bolo komi yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. An ka minɛnw bɛɛ bɛ kɛnɛ ma wa dumuni foyi t'an bolo ka dun. Nin sifilaka ninnu kɔni bɛ ka tulonkɛ kɛ u t'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ wulila kama sɔrɔ u bamuso ka ɲɛfɔli kɔnɔna na u somɔgɔw bɛɛ lajɛlen tora nin dangarawale in senfɛ. An tora sow kɔnɔ, an tun tulo bɛ marifacikanw na. Waatinin kɛlen an bɔra kɛnɛ ma ka taa sɔrɔ fan bɛɛ ye muso siw ani denmisɛnnin siw ye. Ne yɛrɛ cɛ tanyana nin binganni na. O kama ni n den 3 nana Koro. An bɛ waati min na hali sisan dugu in kɔnɔna na sendayɔrɔ kɔni bɛ ɲini ka dɛsɛ Koro yan nɔ ka sabu kɛ kɛlɛɲɛbolilaw ye. Kama sɔrɔ dɔw fana bɛ sira fɛ ka na. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min na gɛlɛya kelen min bɛ Koro dugu kan o kɔni bɛ tali kɛ jiko ye. Don n'a nataw la jiko gɛlɛya o bɛ sɔn ka kɛ Koro ka sabu kɛ jama caya ye. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.